ICS Boutique. Pour tous vos besoins des chaussures de marque, en gros et détail, siège au Grand Marché d'Adjamé à Abidjan. Tel plus 225 07 02 24 74 58. Groupe CARICOM. Vente et location des véhicules Niamakoro, cité UNICEF. Tel 70 54 54 31. Adeliga waray witnye matome ngalomida te nesri mbadem te nesri to kasage. Alimentaire et divers, situé à Bakodjikoroni, Golf, Immeuble, Plaza. Namma. Ma. Ah oui, bolé. Mami chokodi. Ah, tiena. Parla. Yoro. Nangila jako sa. Ali ibeni chisira fle. Yoro. Ali ko yam so grando. Ah, ma ay ne ma se free flore ma. Ah. Ife ne biga da mateme ko. Oy mo kumai. Ah, bidon. Ngama wati la untu me furu an santan na ne tan woro. Dogi de sa ko fa bebenya. Akira choko to don la ina furu. Oche. Ala ki beni kemi. Amina rabbi. Dusutuma chede kadni. Amina ma. Inshallah. Rangi me ben dusutuma ko. Awo. Ni ala sonama ala ko no ko yayi. Amina. Awo. Itirum so reka ko nyo ka be kemi. Hakilla iski ma bangon ni fo. O kuma flyde. E bi yoro don wayti yoro don de. Bangon ne do ma mbu wele sa ibaro mo ti tunu bi bamako. Kana ta tunu de. Ay ti tunu ma. Dugu may bi de. Yakilla ti yo funti tunu. Ibo wele wa. Awo mo wele. Ayo bachete. Awo. O kuma ijo. Nga passé di Miami. Mo dum na jan. Awo. Wo chan ba bo sotar ma passé la. Te me fly nyere. Aywa. Odina do sotar ma passé la. Bili ba ma. Awo. Ka to shuka ko ila. Ay shute ko na. Awo mi do ma sangita sangata. Ala ka furu ni shibe ha. Aba me ma. Awo. Ala do omne. Ala ki ira ka ala musani. Amina rabbi. Ma ala ka segni nyuma. Não, não fui um garinha por lá. Complica outro. E tu foi vai acabar cá tudo. Ah, ni burlay ko en kele no kanere dabal bambi. Burlay to eno na ko ngobe nyona. Ah, hablo. Ere enne be fama sane. Hein? Il va faut quand so kile ngono. Non. Ça vaut une semaine. Inni ti sigi ka boruke. Ante hakil na wira nyona. Pablo. Uta ke choko yide. Tiens ok. La kadni kasiga buruke fe tudo. No bararo ko ka chansan turu. Le make tudo inte beni. Urubake. Pablo. Mana occupé chugo. Akaka ka tani dokuru. Ini ne ka se ka sigi ka masala. Ha? Aw be ka nyine min ko. On sigilen be mi. O jolen to ye. Ana on me baroni munun ke. Aba to be ko chama kalama. Akadi de masa bey. Ini de nga sigi. Ika blasira. Aw be gerele min kauna. Abe lafia min daunga ala de bado. Ali na ma fa oyi. Ene ne be sigi. Ame baro. Hakilna munu benena. Ne ba fe. Hakilna munu be fene le ba fone. Akacha ala fe ite do fili kono. O menante baro kedu. Ibaro kono wano. Vraiment a jate mine. Anna kere semeni ngono sinye kelen fly. Iko koron. Anga to ka masala. Obe jayin ko sebe. Awo. Inshallah. Bara rodu. Oh, ça va un peu. Situation. Oui, ça va un peu. Avec ta don don. Donc on peut jamais. Je suis en train de là. D'accord. Awori do da ma no ko sisan bara wara ko ma no ko.
Entreprise gérée limano. Bonjour. Ça va? Ça va. Kor base la. Mayadu. Torose. Isno goraganya. Awo. Awo jarani. La ga kle here. La ga sababu nyonke. Ngerzi ko foni. Nse ala domne. Ala o me ankoro. Ami. Yoro dime takado. Sugula, mnata sugula. Mana fembe bana. Nakalo na fembe bana. Berete imble. Ni mata stock keli. Ayebi na ta sugulila. Awo. Ah, ok. Eva dun? Abi, aba ka chambre kono. Eva wele kana ale beta sugula. Awo. A wele kana ne de côté. Eva wele kana beta sugula. Nyame. Mama alaje ka Eva fin doni ate nyam. Ah, Eva tise ka to afa bolo ko ni Eva tora afa ka sira kan dro. Eva be tie. Ni Eva dun tie na dro. Tie to ko te fo muso to ko te fo ni to ko de do. Ah. Awo. Anga jenye to aninga ka bla ko do la. O ka usa ko la. Nse Eva. Ça va? Ça va. Papa ça va. Ça va bien. Ça va. Nyaro e kundale no alibi. Eva. Oui, allô. Bonjour monsieur. Comment allez-vous? Oui, ça va, n'est bien basitena. Ah, ekungo kebe na 8h bi, mais emana il est 13h. Ah, mais monsieur ekungo fone yana kabla. Emane prévenu fosh bi weekend ne nerete barake bi. Ah bon, excuse koto là, on était barake mené et makono pour que ega segana. Ego de ma kebe na 8h, à mes 13h de la 500. Ah, mais ami ñoko famnya di. Efe ne ba essayer ka neta famnya ne nana ere kama sino nete bara ere ke bi. Ere koso ne nana bara ero la bi. Aba essayer abe ko do dabla sa e maro ni manogon. C'est vrai que même si les clients sont rois, bunya fenete te meni kane ou bien. Ne respecter parce que ego ne mako c'est très urgent ne kana ne nana e kamadi. Ah franchement on manye. Ni kunya fo ne nyana kabla nkumba amba to domere la. Ah ok, problème faut je la nyame. Ok, bonne journée. Merci. Ah non, 600 clients kabakorido. E maron me mo toro sa kane blaga na weekend ni do alinte barake. Men na le fle imana imam perveni ma fui fanyana. Kayana. Eva iti bolo da ikuna. Ha? Afo e tata chogo betota. Eva iti miriki tato do chela sigila du do kono dondo de. Eva e faka dianye mi nabe ka taka daika. Ne tara chela sigila dungu de bi sekene. Mama ne munge. Ah, ni e munge. I wele kumtoyi. Jeni na songo dama. Eva kata na sambi. Mama mbese kata sa. Ayi. Ngonde de koka kata sa. Abe muna. Na yo fo nene ko ke kata sandu. Ibe ta sane o. Ese ka to sokono da ka suno ni dumuni na o Eva. E mane furula joni be tata nunkiye. Mama sanata tia. Ah sanata bia. Ay ma sanata blato de ka koyo minena. Sanata ba ta de la o be ka katela sigi bara de nyesigi. Ni mateme sisa ka nasongo mine sangata 900. Mi fatige ka binyena. Mama erere kon. Otma sanata te no sanata tarore kama. Mo kuma. Ne mara balai. Ha? No nyina mo dalam ne. Pablo ni to insa. Ali na yini beka betani na kelen sa. Ebe na ka ombolu mu mo sugui. Ki la denye ni flala. Ni fabe ko kolokoli la o te kolokoli la ngwe. Wari dama. Ani barakela kata e fenga ta chauffeur ka tabla. Ni na bitana sono. Te foi nya suno koko. Ha? Wallahi ne ni ndin to ayere ma. Ni ndin be chie fu. Wa to ko chie ntai. Parce que t'es comme moi. Il va y avoir ce nom-là. Hein? Allez, nous n'enseignons pas mai watsika ke. Ega to tamba. Abina beke kilengelo. Atanga afa ko ni tianga bangodi. Ne ba bla bela kilengelo wa bake. Bar na ma ke ne deta ya to ko chie. Non, on veut pouvoir nous. Pas de nous beke. Nete na lela meu.
Fanta falabi kasila. Mbaro ko ni babin sirinu fana ka dogon sa. Aye. Hale kalamani. War koy. Ama dabo nyuma kama koy. Ancle. Mfe. Gogo. Eni fama sa. Somo obedi. Ko di bachitila. Kan blatan. Mama bla oui. Ma ne beta so. Mi ngali ka foki bora. Ay ni kon taraso ko ni mani soroyi. O kora ko me sugu de la. Awo. Sona ngara fama. O wallahi kara fama yi. Ko di bachi kon tila. O jarani. Ambia. Wallahi. Awo minan Qur'an ale unde do. Awo. Be se do ma. Nay wa amna war ni. Ayo bachi do kuma alaka war ko no ya. Kana to ko fama ma koy. Na to ga fama. Na la sona ma. Warti dugu ko no koy. Sugu mandi. Wallahi. Don do. Ane da kuna na lila no few. Ka terum choro ka konyo baby. Ako ka beto konyo rola. Amana biyanno. Awo. Lila fene. Ali fene taramu. Ma wule ya. Awo mama ne kunya wule. Me akuni makabe surano. Ayati annobi. Atara konyo rola. Awo. Ayo bashite. Kana to ka fama amade. Na la sona ma. Ngo awde benen labbe. Nawe asro doro awa donina. Ok malaka barka daula. Amin. Nse. Namu. Gogo. Ni saka ke sanga ni wati esa. Sabali sa ningacha. Akachasa. Allah. Gogo. Edu ene bombi koni. Ay ni koni ala sonde sawo. Kam nena hal ne ramadati ke folo. Kana ne boni wafla ebi. Ne bi dugo kala ka uso. Ala ka uso mbaka uso. Ala ka uni sababu nyuma be. Ndogoni. Kan donta ala ka here kana yokoy. Ajaranya ala ka jalai. Amina rabbi. Aywa basite sirabi bulu. Okuma ala ka na uso kambu fo komi ka mo fo. Alala ni jarane bi. Ndogoni. Ala de chine makoy. Wafla. Aya tita meninka. Nangani shori ya folo. Ne mami kabrinda na hali mandate ya mo manyi ninga mubiku. Ala fonte. Barkalai. Voilà, papa. Ne kun bɛ fɛ ka kuma dɔ fɛ ɲɛna. Papa i b'a dɔn dɛ. Mama bɛ ne lamɔlenya jama la kuma bɛɛ. Mɛ nin bɛ digi ne la sa. Ne tɛ. N'i ba kɔni. Mana ko dɔrɔn. Papa ne bɛ sɛbɛn de la koyi. Wa kuma bɛɛ a bɛ ne bila baara la. I b'a fɔ ko baarakɛla tɛ yen nɔ. Hali jini yɛrɛ bɛ yen nɔ. Ne dun ne filɛ yɔrɔ min na sa ne hakili bɛ n ka stage dɔrɔn de la. Yɛrɛ ko papa ko ne kana na baara foyi kɛ ko ne ka n concentrer n ka stage kan. Leila. Leila. Nam Abu. Abu, ça va? Ça va. Chérie t'es gana. Mako bila. Abu, ça va? Ça va. Quand vous êtes hier. Oui, ça va. Leila. Ne mine ni wafle. Iki jije ga mobilita. Ika to kata okolla. Abu. Abu, ese la miro la chori. Ni mine. Abu ere swinche. Ere be fen bela jelenga problem mana wuri Abu ere ba anyana bo. Ebe ka fen bege ne mai. Era ni mine amago bi ka temene ga ne be debri ma kerefe. Ni ma be firin sani munke o be ne bo. Cheru. Ne go fo. Ngunto kala manga.
Kana jɔrɔ i tɛ bila baara la bilen o baara e ko tɛ yan an ko bɛɛ to yen sa papa ne yɛrɛ ka telefɔni sera falen ye dɛ ne terimuso ninnu bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ 16 ni 17 de b'olu bolo ne bɛ 17 de fɛ baasi tɛ e mun ye ni kalo sara ne telefɔni ɲini i ye ni kalo sara i bɛ 17 san jan i concentré i ka kalan kan n y'a mɛn ka stage kɛ ka ɲɛ mais 17 bɛ san ye dɛ n'Ala sɔnna Abu, ne ni ma bɛ an seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka e dɛmɛ fo ka taa fɔ don min na Ala y'i ka tile bɔ. Lela e bɔra min bɛ ka ne tɔɔrɔ o ye ne ka e ye sugu kɔnɔ feere la k'a sɔrɔ i ma se k'i ka ɔkɔli laban. Ti foyi sa kana to ka miiri olu la kojugu. N'a faamu i ka kuma in diyara n ye i bɛ se ka taa. Chérie, il y a ton téléphone qui sonne. C'est lui qui t'appelle à cette heure-là. C'est un collègue de travail qui me dérange beaucoup. Collègue de travail. À cette heure-là. Il va à la salle. Chérie. Regarde. À qui la salle? Tiens, c'est pas compris. Ne sais que tromper toi aussi. On oublie à qui là. On dort. Ala ka baaraw yiriwa Ala k'aw sago d'aw ma Ala k'aw kisi k'aw tanga nse amina rabi mɔni sumana tɛ dɔ min ayi abu dɔ min sɔgɔmada joona fɛ ka soli ka bɔ ka sɔrɔ fɛn tɛ i kɔnɔ a man ɲi awɔ a bɛ mɔgɔ garijɛgɛ siri mɔni min a sumalen don nin ye mun ye ayi abu nin ka ca sa nin ka ca sa aw ka ko ka ca Allah Ala kira han awa ni cɛ ni baraji a bɔra nafolo min na Ala ka barika don la Ala k'a tugu i si la Ala k'i sɔn Ala k'i sɔnbagaw sɔn Ala ka hɛrɛ kɛ n'aw ye ne ka wari d'e ma o sera nin bɛɛ dugawu la a sera la dɛ ni den min y'i dɔn i bɛ dugawu k'a ye kosɛbɛ ne tɛ foyi fɔ ne kɔni bɛ dugawu de k'aw ye dɔrɔn Ala k'aw sɔn dɛ a n'aw nɔnaw bɛɛ lajɛlen ya Rabi Ala ka hɛrɛ k'aw ye ayi dɔ min i kɔnɔ kalaya dɔɔni sa i kɔnɔ kalaya dɔɔni dɔ wɛrɛ tɛ mɔni ji kɔ ami a diyara ko di Layila ka mɔni tobilen don ne kɔni nana awɔ a suma dɔrɔn ne bolo k'e t'a dɔn n'o tɛ ni minɛn tɔw fɔ n tɛ wuli ka bɔ a kɔnɔ o ko de dɛ ayiwa baasi tɛ a diyara amina yarabi Ala ka tile hɛrɛ k'aw ɲɛ yarabi ka segin n'aw ɲuman ye ka kisi ni tanga kɛ ɲuman taga ɲuman segin
nse amina yarabi ayiwa ni sera i kan kunnafoni k'i ɲuman sera o bɛ diya n ye awɔ ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye ala k'aw bɛɛ sɔn ni ne fɔra dɛ i ta ni walita i bɛ dugawu k'a bɛɛ lajɛlen de mɔgɔ t'i ta den dɔn mɔgɔ t'i da den dɔn ala ka hɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen ye yarabi ala k'o kɛ k'an dɔn a bɛ kɛ cogo di kɔni bɛ dugawu de kɛ ka ala barika da don o don masa ramani nin kɛra ɲɛna an ta ni walita yarabi u kamana ganko ala kanu to ala dɛ u nɔnaw bɛ dɛsɛ yɔrɔ min na ala k'u tɛmɛ ye nin kɛra e ɲɛna o kuma wɛrɛ tɛ ne da o ne bɛ fo de k'e waleɲuman dɔn sanga ni waati ala a barika ye so fara tile k'a barika ye yarabi a barika ye foyi fɔ foli Bonjour, chef. Mengera? Ah, agradi. Agradi godi. Kona tengono ko ibisa ka dunuka biro kono to manager ka boto manager de. Abra bureau na sugu fier de ya. Que ça soit la première fois et la dernière fois qu'il y a donné le bureau qu'on a sur ma d'accord. J'aime pas ce genre de truc. Il n'a pas de Non, chef, vous êtes ça. Juste un mot te fait me déranger dans ta boutique. Pas possible. Mon bébé. Bon, comment est-ce que tu es venu à la douce et enregistrer ma gueule? Haflen. Déjà. Il s'est gâté. Ko cɛ bɛ sɔrɔ tan cogo de la k'i fɛn kana k'i bɛna aw ka patron séduit directeur ou séduit n'a bɛ kɛ tan tɔ san b'a sɔrɔ directeur bɔra directeur la han n'a muso yita yɛrɛ ye yan i bɛ baara kɛ nin bɛɛ kɔfɛ yan nɔ cɛkɛbɛ j'aime pas ce genre de truc non ne ka baara kɛ a tɔgɔ la o de ka di ne ye voilà ne yɛrɛ bɛ fɛn na n b'a f'i ye i bɛ taa rectifier. Fan sɔgɔma. Arɛsira. Arɛsɛ. Arɛsɛ. Wa ne yɛrɛ mago kun bɛ e la o. O ka di. A ka di. Ne sigilan ta ka na. Ayiwa, juguman tɛ. Eva ka ko de don. Eva ye mun kɛ? Ah, ne yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an ma yɛlɛma don Eva ka éducation na ni mo foyi de faamu Eva ta nin na. N'a fɔra ko fɛn fɛn mana diya den ye ko e b'o k'a ye e yɛrɛ kɔni tɛ foyi bɔ Eva ta la o man ɲi sa. I ka misɛn denmisɛnninw ma kojugu. Fara Eva la a t'i ɲɛ sira la. A dabila dɛ. Wa e yɛrɛ b'a dɔn Eva ye muso de ye. Don dɔ an jigi bɛ Eva ka k'a kɛ musoba in de ye jamana in kɔnɔ. Eva bɛ taa cɛlasigiyɔrɔ de la. N'a fɔra ko ko tɛ bɔ Eva ta la du kɔnɔ ni e ko min Eva ko min e ko o. Ah, i fana k'a jateminɛ dɛ. Mɔgɔ bɛ fɛn dɔ jalen t'u ye ka tila k'i ɲɛ bila a la dɛ. Ne kɔni b'a dɔn Eva ko in a tɛna se ka to tan. Bari ne
y'a ko to tantɔ e bolo ni Eva tiɲɛna don dɔ ne de ka kungo don n kɔni bɛ min f'i ye I ka fɛɛrɛ kɛ an ka Eva dilan Eva mana fɛn fɛn ɲini e fɛ e b'a d'a ma hali ni Eva nana fɛ ɲɛna sisan ko miliyɔn I b'a ta ka d'a ma o fana man ɲi sa bisimilahi rahmani rahim mun kɛra mun de yɔrɔjɔsi ko kɛra ayi yɔrɔnin yɔrɔjɔsi ko jumɛn de kɛra yan n ye ɲininka o de la e de la k'anw ye dukɛnɛmana na kuma la ni cɛ bɛ kuma na I bɛna yala yala an bɛɛ la ko yɔrɔjɔsi o ye mun ye n ka nafigiya bɛɛ de bɛ daminɛ aw fɛ tantɔ de mun na I b'an tɔɔrɔ mun de la I nɛ minɛ n ka kuma fɔ ni mun ye que ça soit la première et la dernière fois n'anw sigilen bɛ yan n t'i fɛ k'i ye e kulo bɛ ne na I kulo bɛ n na tɛmɛ ka bɔ yan mɔgɔlankolon ne kɔni bɛ min f'i ye Eva ko la n'i ma Eva ko in ta ni hakili ye Eva bɛ na sɛgɛn dɛ Eva tatɔ don cɛlasigiyɔrɔ de la Eva tɛ sokɔnɔ si ye yan k'a bɛ to yan dɛ donc n bɛ min f'i ye I jija an ka Eva mara ne bɛ n ka wari ɲini den o de kama n'a ko a tɛ se ka baara kɛ a to yen an bɛ baarakɛla dɔw bɛ baaraw kɛ so kɔnɔ o sera nin na wa e b'o de fɔ n'a ko k'a tɛ baara kɛ k'a to yen Eva tatɔ don cɛlasigi de la o nka ne kɔni bɛ dɔ wɛrɛ dɔn ne kɔni tɛna Eva to I bolo I k'a tiɲɛ ka di ne ma bari don dɔ ne de ka deli don ne min f'i ye o y'o de ye Tanti? Tanti? Era de ver. Ah, ça va. Tanti, nous sommes déjà là. Ah? Tiens, vous sommes déjà là, Tanti? Ah? Oh, what est ça, Tanti? Ayi. Ɲuman belebeleba fariya b'o du de la ka taa kɛ foroto tolilen ye a tɛ ko ye Tanti sokɔnɔmɔgɔ bɛɛ bɛ foronto fɛ hali ka kɛ binana ye siɲɛ kelen sinon mɔgɔ tɛna bɔ koyi Sanata a fɔ ko e de bɛ foronto fɛ a fɔ ko ka san ka caya e de kama dɛ parce que foronto ko fa de bɛ e la ok a kɛ binani la ye ayi mɔgɔ in ta Tanti o ta i ni ce koyi Tanti Tanti ka ɲi koyi Tanti nin bɛ diya yɛrɛ de awɔ n b'a san sisan Bama, forget mana go ye, Tandi. Bama, forget mana go ye, Tandi.
ne téléphone. Une fois, gogo. Calme-moi. Bashitila. Imploré. E ya kunu kɛ. Ikmemi. Min y'an kɛ bitan. Donc i bɛ ɲɔ susu de la yan. Halisa b'a ka ɲɔ susu baden ninnu. Han? E falen tɛ yan. E k'a lajɛ i b'a fɔ k'e ne de tun tɛ ɲɔ susu yan. I bɛ ka fili yɛrɛ ma ne terimuso ni. Ne. Sigiyɔrɔ bɛ yen fɔlɔ. Ok, an sigi. Ni buteli ni. N bɔra ci la. Mun y'i kolonkolon ka se ni ma yan bi n terimuso ni. An famana o donc n nana bi la. An famana sa. K'an b'a jumɛn bi. I ye n bila kan foyi tɛ ça va. Nouvelle jumɛn bi. Alhamdulilayi on est là bien. Comme d'habitude. Donc i bɛ nakun dɔn wa. N nana anw ye baarako kuma min fɔ tan. Ah oui, hakili b'a la. Donc n nan'o de la. I kan ka baara daminɛ su in na. Su in na a ma teliya. Ka teliya wa. A ma teliya. Baara sugu jumɛn don? Ne k'a ɲɛfɔ ne ye kan. N ka ɲɛfɔ i ye. Baara min ye baara gɛlɛn tɛ. C'est sufɛ baara de. Sufɛ baara min ye i bɛ taa i ni cɛw bɛ présenter ɲɔgɔn na. Donc n'i y'o présentera awɔ c'est i bɛ boisson min. N'a ye boisson min a bɛ baro kɛ après a bɛ wari d'i ma. I bɛ taa so. Joli ɲɔgɔn na? 1,1 million, 2 million, 3 million. I daga wuli i mɛna kan. N'o don a wuli ka na an kana dala ka baro kɛ dɔrɔn ni zi min don. Ka wuli ka na dala tuguni i m'a fɔ i tɛ diɲɛ kalama. Ni ka wuli ka na dala. N'a sɔrɔ ni wuli ka na dala o ye baara ye bilen yan. O de bɛ na yan nɔ baara la. Ni ne tɛ k'o baara sugu faamu ka taa sigi ka baro kɛ ka zi min ni o kɔni don an bɛ se ka baro kɛ dilan ka zi min. Ni ɲinɛ e bɛ baara nɔfɛ n'i ta i bɛ ko wɛrɛ nɔfɛ dɛ baara de bɛ i bɛ taa yen nɔ de a bɛ baro kɛ a banna wari bɛ d'i ma. O ko yɛrɛ de tɛ ka ne kun minɛ ka taga ten an ka taa baro kɛ ka zi min ka wari di ne ma. A tɛ k'e kun minɛ tuguni donc e bɛ nin bɛɛ la kɛ i tɛ fɛ i ka vie falen est-ce que taga ɲɛ bɛ e kɔnɔ e tɛ fɛ a ka bɔ luwanse la ka taa aw halala so jɔ ka yɛlɛma yen nɔ e tɛ fɛ k'olu kɛ yan. Gogo e bɛ ka ɲinama ni Abu kɔ de e b'a dɔn olu tɛ sɔn ne ka sufɛ bɔli ma Gogo e bɛ ne ka situation bɛɛ kalama. Lila maa de Abu de bari n t'a dɔn kuma bɛ kuma dɔ bɛ e da kɔnɔ ne ɲɛ i bɛ fɛ k'i ka vie falen i ɲɛ bɛ ne na e tɛ ne parati la téléphone na saki lɛ. Ne ɲɛ b'a la kɛ 17 bɛɛ de b'i bolo. Ne t'a la n'i kun ɲɛ b'a la kɛ i bɛ ka kuma min fɔ i t'o fɔ. N y'a mɛn sisan taa nɔ de yan ne ka miiri. I b'a dɔn d'ailleurs mais i ka ne énerver n tɛna temps foyi d'i ma. Gogo e yɛrɛ de dusu ka bɔ temps di yan sa. Gogo sabali sa a taa nɔ di yan ka miiri. Ne tɛna temps d'i ma i b'a dɔn e tɛ mɔgɔ dɛmɛ tɛ ne tɛna i dɛmɛ bilen parce que mɔgɔ caman de bɛ ka nin opportunité ɲini olu tɛ k'a sɔrɔ yɛrɛ e y'i diya e terimuso ɲini ne bɛna fɔ ne bɛ e branché e ka se ka wari camanba sɔrɔ k'i bɔ nɔgɔ la o bɛɛ la i t'o fɛ ko sufɛ baara dɛ maa dɛ karisa dɛ kan ye tantɔ kan de. Ne dun na nin ko in kɛ cogo di? Cara, notre mesure. Kalabankura, 30 mètres. 93, 74, 10. Faites confiance à Global Study Consulting pour vos projets d'études à l'étranger. Job Event, agence de communication événementielle, commerce général et prestations de services.